flancɛ fanga ɲɛma lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n'ale fanga ta fanga dafiri dɔ senkɔrɔ janvier kalo tile 24 san 2022 tɛmɛnin ale tun y'a fɔ avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnin ko ale bɛna kalo 5 de di fasodenw ma yaasa u ka se ka kɔrɔsili kɛ ale ka baara kan ka taa faso lankana kow kan. Kalo 5 nin tɛmɛnin ko bi cogo di fasodenw ka makɔnɔtaliw matarafara wa jamana basigilen lo wa Burema Ouedraogo ye kunnafoni diso dɔ ɲɛmaa ye nka ale fɛnɛ bɛ lɔnni kɛ ka taa faso kunko kow kan. Depuis l'avènement du pouvoir militaire, on sait vraiment kabi MPSR fanga ta anw bɛ fɛɛrɛ dɔw yaala min bɛ se k'a to an k'a fɔ ko yɛlɛmani donna jamana taabolo kan ka tɛmɛ fanga min tun bɛ sen kan fɔlɔ la ka taama fɔlen min y'o ka sigidaw bila ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ lankanabaliya kosɔn n'an ye sisan maafoli ninnu da singa MPSR bila ni kunna kalo 6 min tɛmɛna ani san 6 min tɛmɛna ni fanga kɔrɔ tun bɛ sen kan b'a ye ko maa minnu fɔlen don sisan olu ka ca ni fɔlɔ taw ye. Que ce soit au niveau des civils ou militaires, donc des personnes tuées. N'an ye singali kɛ tuguni maa gwansa minnu fagara walima finitigi minnu bɔnɛna u ni na kabi MPSR bilara sen kan ani maa minnu fagara fanga kɔrɔ tun b'a sen kan tuma min na an b'a ye ko maa minnu fagara sisan de olu de ka ca. Personne n'est capable de montrer effectivement aujourd'hui. Bibi in na maa si tɛ se ka dugu kelen yira an na yɔrɔ min na finitigiw sera ka bingani walikɛlaw gɛn ka bɔ yen ani k'a maaw to u ka sɔgɔ u ka sigidaw ra. Albert Nagireongo fana ye lɔnnikɛla ye ka taa faso taabolo a nafolo sɔrɔko ani a politiki sirako yɛrɛ kan. Ale ko flancɛ fanga sera ka ko barikama min bila sen kan o ye ka se ka wariw ka sɔrɔdasiw ka dagaba min ye groupement central des armées ye ka se ka ale ci ani ka finitigidenw yɛrɛ kɛ fan wɛrɛ la. Le seul changement qui a été effectif et qu'on a pu constater. Yɛlɛmani min donna n'an bɛ se ka fɔ ko ale kɛra ko barakaman ye o ye ka se ka sɔrɔdasiw yɛrɛ ka baaradaw yɛlɛma finitigi jɛkulu dɔw yɛrɛ cira i n'a fɔ groupement central des armées ni ale min sigilen don Wagadugu yɛrɛ dugu kɔnɔ sɔrɔdasi jɛkulu dɔw yɛrɛ wulila ka bɔ u ka sigidaw ra ani ka taa ni olu ye jamana fandara wɛrɛ la. Finitigi jɛnkuru kura dɔw fɛnɛ wolola i n'a fɔ commandement des opérations du théâtre national ni ale bilara sen kan. Ale ko nin kan an bɛ se ka président Damiba waleɲuman dɔn sabula nin fɛn nin kɛra ko kuraman de ye ka na don nin jari kɛlɛ nin kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n na ko ɲani lɔgɔkun nin ka ban Paul Henri Sandaogo Damiba bɛna kan di fasodenw ma ka ɲɛfɔli kɛ ka taa ale bɛ baara min kɛra jadi kɛlɛ kow kan. Nin tun ye Kadaɲɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.